Subhanallah
وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. البراجي ala kamina ala ka jumaw jaya ala kana bokoso shebu ala ka nyame ala ka dibu fa mun do me dine ngora yala ala ka do nisama ala ka sa do ko ala ka bo yana barka salli ala rasulillah alhamdulillah nyama kana soro ay kana soro akunya flame maye wajulila amno da alislam jama gulu tuloka banya mande bismillah numuso de bismillah bajeli ka de bismillah ikangu na fani ala ka dine na bare ala de ila doniya ara ka dine ke tay ala ye fami ndi mama o de mata wallahi nara ni mo yi so ga ko na na mena ma kele kuna dali biya na ka chego bana ko amadu mun dula farada sawa nyuma adama de sawra to ya mana ke to ala ka dali na ala ya doni dini mo ke ni sugura sogo to ala ya doni dama abe sogo kitabu kuma do fo sogo la ado sebene te kitabu kono ala de ya doni dama otumana anga shebu ye kene so anya joro ye kene so noro bita noro minani anoro bi yegbe yege katafe o noro tigi sira kene ma anga shebu na ngamba tano amisika tlesane duru ka doti da doka nyuma era la bibi ka bani adama de nyo tisaka foka ba mimbi ka kani jino ucha tisaka foka ba mimbi ka ka anade nyo on sokono mo ucha tisaka foka shebu amadu sibe bismillah wangara balaki sa mode bismillah doni nya ka sokono fenye ala ye balaki sa kelengera ka di igado masa Solomana ma kaka adime baye kaka nyeje baye kaka sutura baye ala ya dama ka dine ngono ka la pasana ba ya so dungulo bu vergera wallahi nabila Solomana de sira kana dungulo nyino bo ni ala uta ka debe mu no fe uzuru ya be fo ata nyewuli wangara bismillah بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وصلي على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم كرامنا قاتلين آمين وإمام المرسلين صلوات الله صلى الله عليه وسلم أما واي سبالي دوني نكون دمنا واي سبالي نعم
لما موصول رحمة للعالمين. آمين. نراتك بسم الله. أمبادو. نعم. أمبي سلامي وفو. أكاكا. أمبي مؤمن وفو. والله وفو. سيكوا. نعم. أمبا تقربو. أكنا تقولا إنسانيا يواجه. أنغام ما بابو. Kami kunu fopi. Akela kami nanga dalailo kalamwati soma dafe. Wallahi. Ma korobo ya kene. Numbi solika bo bisega. Zavia mau. Nam. Zavia e autadi. Wallahi. Sidibe. Inna li masajid lillah. Nam. Seko Amadou. Ako ala ka soye misuri falata di ma Allah ahad. Allahu akbar. Foyti wela ko ni ala te. Ay. Fengile pew. Wallahi. Misri ala tay. Sidibe. Seko Amadou. Libando da. Ala batu so difference rofle. Odo. No. Misri ala tay. Abe ka kan bismillah. Mais ala batu ton. Auta Zavia di. Askan. Sidibe. Yawul bade dara. Nko amna dara. Kalaido ta alai. Wallahi. Ni juma o juma ni domo do. Beba do dambara bini mache mami ndai misri na mai. Sikatala. Ni misri ko do almami mimi amami. Beana almamu bi amu fo. Wallahi Mamu be Bamako ubina. Bien. Almamu be mundugula ubeya. Bien. Almamu be farada la dara ubeya. Bien. Beba do ote misiri no fe kuyi. Hotel. Uye ala bato sebe koroke no fe kuyi. Wallahi. Mwenye fe igu di tige se mwenye wuda fe. Sikato la da. Allahu akbar. Ala bato ye nindi. Nindo. Dugukolo fenvele fila ukoro. Nga ala ka seneke dugukolo kote duguma. Ay. Dugukolo fenvele file. Ala bato di kudu. Odo. Mati do inache. Ay. Wa ala ya di kaba matate. Ay. Sidibe. Rane majiga unga so. Atau kaso. Ay. Amajigu kaso. Ay. Chesiri baude nana ukunu kaso. Odo. Ni chesiri fana ibaso. Wallahi. Sikata nadra jebu. Leche. Allahu akbar. Nam. Senekela ubi yoro mina do ka malo buhule mbadu sisa. Okera. Nga malo furote do fe. Awoda. Do ka nyo fale na sisa. Hojubu. Nga do ereti furutira yoro. Sikatala. Do ka kaba fale na. Do mata furula. Allah mata. Wa emi mata furula. Nam. Ne kaba tiga kuma sira ina kaba nyimi maufe kwa. Otawuli. Kaba furoti ya na do marade. Otawuli da. Ala batu di fle koroni. Neche. Wuli bale. Kama ni shiu sira yoro dola. Nam. Ni ye safina ni shoro. Abe damine biu ka fitini la. Aywa. Sambu saba aliko. Ala bitur ka yini da. Aywa. Ye foromi zene anyo monade. Allahu akbar. Sidibe. Borobi bolo ka tiye kabla konoa. Aywa. Atige wolo so ye limaniye. Aboro ye sukumi. Eche. Kamara fokati sa. Atebo dusukula we boro nyuma. Eche. Ala de bawo nyiri gadna. Wallahi neche. Wati be ala bi hakli digi. Ika suma monade. Ibina abla boro jumena. Allahu akbar. Ni hakli manyima mayi fe kaba boro tibulu. Ma mona tuna bi yere keti. Barakana. Ala kan kisho. Ya Rabbi ala. Oye mami koroto jebi jayi. Ala bi tuna ala. Subhanallah. Ni ale chesle ko koro jebo damadu.
ya meka ni ya yega cew fara nyonga aya bulti wardo nan baratena ni ya ni ye ambala ka yega muso fara nyonga anga ta pariti Allahu akbar na anga ta ala ko la ko ma uflani mina awa atu siram be ani amene abulo dra ale mago be mina aya aye barika do parilo aya aye barika do konyola aya aye barika do demunila aya je ko baw aye barika do la Allahu akbar ala ko ako waylul kulli lumazati الذي جمع مالا وددا الله أكبر أنما له الله أكبر كلا لا ينبذان وما أدراك نار الله سبحان الله تطلع ala ko ngame chedo ma ngame musodo ma akobone ni halakini tachiu taila haradu subhanallah aywa qur'ana de ay e ka folenda sidi be Seko Amadou seko ma fo ay seliba ko foyna ay seliba ni foyna ay ko ingele yae on selila were odo na keri ngena ko ni selila ka bana aya ijati bina ne yoyi oui jati bina ne ni selila sa ay ko mi ye faso ka finita ko do ikana jati ala nyekoro Allahu akbar faso fama bi fletu wa ala nyabila sa de haya ko yi bonena toro selila tadu subhanallah aya jijade na la sona no kuma te nam ay suratu izabi flede aya domina nam amba no ye ala kira furuso sallallahu alaihi wasallam habib ye fenyini ala kira la dudo nam mi c'était chibai a degu boyana aya ala jon sepe ala ya da mami ngama nam ka kuiwar aya ka doli jigaka nam qur'ana bilbil bay odo yeje bu bi woro wallahi ala yo jigaka nam dan nani yes mentan nani wallahi ko jigi kungolo kelena nam no ala kira ka soro ka wele nabi ma jero nabi ummi akon nabi ma ku fi Allahu akbar sidi be Seko Amadou ala ye qur'ana en beji mami ngam me atese ka electricity nda beji la le kaba kodo na le te teacher kile no ko qur'ana haya digira ka kaya fu kaya sa ate ni ya taiba le la li wallahi oje Sidi afora jemi mo ikra isma rabbika talaka wali ali o kofe afora jemi ma aya suratul mudassir ako ya ayyuhal mudassir ako ya echemme brifini ko aya kun wuli ika mawro siri ni ala ka here wa rabbak fakabbir ne ala bonya koy bonya ira mo akaga ikira ku saniya ika fo mawye ku ira ku saniya ni ala nam kuruna verisi fara suwa mi ngono ni ne Allahu akbar ramogo bado e mwele aya ako shego nam aw nyeni ngala amena de me ye fen fo be hadi maka demi Allahu akbar abe ala ko faiza nokra finna ako ni buru fiera domi aya nini buru fiera domi nam ako do ako naketiri gele manye kafiruka Allahu akbar ako meleke batani kono ndondo coronavirus to waydi
Covid-19 a ko mɛlɛkɛba 19 don Allahu akbar a ko mɛlɛkɛba 19 ye k'a bi tasuma da kafiru kan a ko n'o kɛra ka ban o kɔfɛ a ko maa kana tobili maa min bɛna don jinɛ yala jɛbili ko don Seko Amadou Montugula Farada. Tan ko diɲɛ wulilen kɔ mɔgɔ bɛ don jinɛ la bilen bana in de bi ko don bana in ye nanzara min fa aw k'a lajɛ dɛ a ma fana bi ngoni ba a fura sɔrɔla min ayi bana kelen kilo o tile maa 4,000 e bɛ lakɔli dugu kelen na wallahi kɛra o ye diɲɛ wuli ye sa dɛ nka ala ye nin de fɔ ka kɔn bi Allahu anw yɛrɛ de san 1000 ani kɔ bi Allahu akbar belebele a ko a maa minnu bɛ yen n'u bɛna faatu bana in nɔ sa n'o ye nazaraw ye e seliba min n'a ye sɔrɔ ten e ta de kɛra gɛrɛgɛrɛ ya rɔ Allahu akbar a nazaraw la an ka denmisɛnw bɔra yan u y'u fakɔrɔninw n'u bakɔrɔninw bila yan k'u bɛ taa Espagne k'u bɛ taa Italie dɔw bɛ taa Maroc u bɛ t'u da u kɔ ni bateau ye ji sanfɛ u bɛ ka boli bateau min kan tile 25 u bɛ kɔgɔji sanfɛ wallahi i bɛ taa kɔrɔwa i bɛ taa tile b'i to nanzaraw n'u ka fɛɛrɛ u bɛ tila ka taa olu fana pɔmpe u ka bateau fiɲɛ bi bɔ farafinden maa 100 u bɛɛ bɛ to ji la wallahi i sigira yan k'i den bɛ tunga fɛ o b'a sɔrɔ ala bolo kaba Libi ni Italie cɛ ngolobara hakɛ min bɛ kɔgɔji duguma ala b'a dɔn kɛra sa dɛ denmisɛnw tolen bɛ kaso la ko kanpo wallahi maa 300 kaso la ko kanpo u bɛ fɛɛrɛ tigɛ u tɔnɔlen kɔ u bɛ to ka wari d'u ma u ma taga aw ka wari ɲini koyi u taara kɛ ka baara de ɲini n'a ye sɛbɛn d'u ma u ka baara kɛ o de ka di ala ye tɔnɔli ka bon ala ye Sidibe. u ye minnu bɔ ni kanpo in na k'olu bila i b'i si kɛ sɛbɛn nɔfɛ o fana tɛ d'i ma bari tubabu bɛnn'a kan k'a f'i ye o kuma ala de y'u lajɛ a ko ne ka ala ka layidu ye wajibi ye i yɛrɛ dɔn n bɛ mun kɛ ninnu na o y'a sɔrɔ jamana min ka gɛlɛya bɛɛ ye Chinois jamana olu bɛ taa misiri kelen maa bɛɛ labɔ wallahi i ka alimami tɛ se k'i souffler ka taa bɛɛ don kaso la dugu jukɔrɔ so jukɔrɔ san 6 san 5 i t'a ta yɔrɔ la hali i t'a mankutu ala ko mɛlɛkɛ ninnu ma kelen ka t'i tourner Chinois fɛ yen ka segin dɔrɔn subhanallah luga wa shi mai da a ko kelen ka taa Amérique mɛlɛkɛ min ka jugu a bɛɛ ye o k'i kunda Faransi ni Itali kan ye ko sɔrɔ sa a kɛra ta de Afiriki jugu minnu y'anw ka denmisɛnw to kɔgɔji la wallahi kuma mɛlɛkɛw nana u fiyelu siɲɛ ka tɛmɛ arabana halaki binna wallahi a gɛlɛyaliw ma tellement que u ma fura sɔrɔ siga t'a la ala ye Chinois lajɛ a mɛn o mɛn Chinois bɛ se yɛlɛma kɛ silamɛ ye o ye misiri jɔ kama n'o tɛ Moscou tɛ yen yan bana ye maa joli fa ye ayi ma sɔrɔ ye Moscou président Vladimir Poutine a ye misiri jɔ ka di silamɛw ma kɛra ni kira ka misiri tɛ Maka a misiri 2 tɛ diɲɛ o kɔfɛ
ayre klala kata daire yoro la tuguni chrétien mosu te kura islamiya la irishila te kura islamiya la afa ne mali cheteria no nganduma ni irishila kunde jena ibe islamiya ke brifini koroki da ikenema ngene ka brifini birila ki kasraki kasraki subhanallah billah iya bokena metafla mais misiri soneri ma bo la francia akara misiri micro ma bo la america akara ni fitri bena c'est lumière verti do bi mine yo lumière verti ba fa fitri sera ko aba sera sera Allahu akbar skay c'est fanata e lumière rouge lazarata e awa mere mugumai nimbe misiri kana wele ati wela ngame Allahu akbar nda o asabitira akara umasela sharia magawa tanadae Sheikh Ahmad ko migoro mangabe ka motoro maga yake nisra medine ibe fe mi misiri wele ka ni siri joka Allahu akbar medine iti dudungame ti balakame ite dimogo ye ite susu ye ala yo haramu ka bo medine Allahu akbar dimogo haramu nyela itayi Allahu akbar iti mobili buri kame ni fiyete ala kira buri wallahi ka petroli litiri kele ke dorome fila Allahu akbar Muhammadu lete jun ma salim sallallahu alaihi wa sallam ala ni meke petroli ko jilama shanu kululama Allahu akbar mata okay aw mi ñu am fa shanu bo yoro mi no fe ya aya dugu do be ko suru fa aw jigila e kanseli ka do alimentation do la ne bola kata munumunu kulu do ko fe woni yiti ba ka sai ba tama yoro esa aya ami ñoo fa minimum no fe ne a soro ko manji ba do joli be wi ka shanu bo fi ene mi ngali ke ngoni be ngoni ni do ga furo ya ko ni shanu bo na toni yiri kadi Allahu ko ke akbar fushi ala yo beduma la yadi ala ye dugu min barika ni zamzam ji kira zamzam ji kolo yala foraji do wa ay manji de asoliwa la zamzam kolonji a poilani den do dalen ka sereka a kosenye dugukolo tangalinge Allah ji de fiela kabo eski siribe Sheikh Ahmad kabako de zamzam o zamzam ji l'Américain on nana maka ko ayetio do ala kata beti aya nanglala anatana iriyadi aya o hakna memula nanglala ola anadodo kata binyoropo awa yetio do ala o borana e haramu kono haramu la mini aya o bela jeli atiteme hectare duru no honga borana o joli kono jima boru bele siribe ala masay التكبير التكبير لا اله الا الله kalanga gla do khoro ikanga zamzam barata kana zamzam yene ne jidi do billahi ulubando da Sheikh Ahmad ulubando zamzam ji maybe minayi ulubando abi bana beba ulubando da utini ne fayi ne che
a bɛ bana bɛɛ ban wa a bɛ tɔɔrɔ bɛɛ ban ala ye makan bonya ni nin ye wallahi kɛra a sɔrɔla maa min fɛ nabila Ismaila o don o ba a jara tɛ wa o don baaraden de o y'a fɔ ko gɛlɛma ye o kɛlen ka baaraden ta ka di muso ma ni muso ko ne tɛ ka den sɔrɔ nin furu o baaraden furulen o y'a sɔrɔ baaraden ka patron muso yɛrɛ bi san 60 na ma den sɔrɔ ala y'a sɔn ka tila ka patron sɔrɔ den na fo patron muso yɛrɛ nan'i sigi a cɛ ma ko n y'a faamu sa ko nka kɛ ala kama a bila ka bɔ n ka so a ka taa quartier dɔ la n ti ɲa du kelen kɔnɔ ala nana fɔ Burama ye kuranɛ kɔnɔ ko n y'i sɔn denkɛnin na min tuma min na n'a ka dugu mɔɔw y'a bila janɛmɛ kɔnɔ u yɛrɛ hakili la ka soba dɔ jɔ k'a fa lɔgɔ la ka tasuma kala kiw k'a ta k'a fili o kɔnɔ ɲarɔ ale bɛnna maa min tile ma o tun ka gɛlɛn dɛ o ye Namuruju ye Namuruju min kun b'i jɔ k'a fɔ a ka maaw ye min ala fa bi a ka maaw b'a fɔ ala bɛ min a b'a fɔ a filɛ sanfɛ b'a fɔ a ye biɲɛ di yan n'a ye biɲɛden fili ka yɛlɛ ala b'a fɔ Jibrila joli kɛnɛ dɔ suuru dɛ joli kɛnɛ bɛ jigin ca a ka maaw bi kule Namuruju min ɲɔgɔn ma da wa a filɛ ka ala ko in daga bɔ an da la wallahi ala bi maa lajarabi di wallahi a b'i nɛgɛ i bolo k'i bɛ ɲuman na ka taa yan'a k'i kɛlɛ wallahi Seko Amadu a bɛ faamu de kojugu nin ye Zamzam de ye ne ta in tɔ yɛrɛ man diya bilen nin don a tɛ nin ye wallahi nin don ma kira ka misiri futu a kan ne bi mini nin de ye alisilamɛw n'i y'a dɔɔnin kɛ ji la o ye banaw bannen ye ala ye makan bonya ni nin bonyaba in de ye a jara ye den in fara dugu ma o kɛra Isaka ye sarata o kɛra Sumayira ye sarata y'a ta fara o kɛra Isaka ye Allahu akbar Sheikhu mais Isaka ba ye kuma dɔn a jara aya a tɔgɔ ye di sarata i ɲɛ b'o muso min na aya Bani Israilakaw Nazaraw ni Yahudiyaw buruju de ye Allahu akbar Sumayira ba i b'a dɔn wa ayi muso finman kun don ne balaka min dɔn o ka di n'a ye Allahu akbar La ilaha illallah Seko Amadu sɔn i bolo ye wallahi i bolo ye sɔn a ye ala y'i da ni bonya ni danbe min ye i bolo ye ne nin don o kama ka wari kɛ ka wɔrɔ bi dɛ mais e ta ye Nazaraw ye fleur san sisan ni min ye wari sɔrɔ a ɲɛ ma o bi taa da Nazara wɛrɛ ye k'a fɔ fleur kɛ ka n bɛntiri finman la merci finya nɔfɛ ko don ala ma bonya si diɲɛ na f'a y'a di maa tɔw ma finman ye tiɲɛ ala ma sanji jigi fɔ kaba fili ala ma sutura da diɲɛ ka fɔ dibi donnen Allahu hina bismillah alisilamɛw ala de bɛ nso wuli ka bɔ finmanw na ka kɛ ɲuman an fa Adama kun ye mun ye n'i ye dɔnnibaa duguturu ɲininka u b'a f'i ye k'a fari kun ye molomolona fari ye tɛ
afa adama kunye fimai apani seleke hawa bi dari ka no fe Allahu akbar wallahi hawa ani adama jigira kuma min kisosu min biya yi we kitabu do e nabi numa ma mu kan duru ka baro ba ko aya ujigira kuma mina ni ya laje kitabu do be kitabu glali aya u baro ka di ko u ba laje ko ako alfa adama jigira endu be atoma je hawa akwa jigira endu aya adama jigira mi yeman kan janyo ko na ibe yaman do ay balagisa kuni Allahu akbar balagisa bora sela kata sulmana nofe namu atara nofe yoro mina palestine ani yaman je klo wafla ani ko kemefu Allahu akbar. aya je kabakodi abele do be sineni do aya utagala de kwangata adama fu Allahu akbar ala bina minge sugu nuni ayo fe ayo we sugu damai tam tagere ala mala iba na fa do esi sigatala angana ndo shitana bulu ay amaida makanga shama ay gere ala mo akaga sugu nun tara kata adama fu unana ukasu aya aw kudara mi aw kudara adama fu adama we joyi aya kwame dara kabo min noro la min nara muhammadu noro kaba sallallahu alaihi wasallam sogoni nunu nanu jo derengere fe nu ye bomi nge o usulanga sabe dugu mina mo bi na de sogoni aw boran mo bi nu bonu ndomo de kato usu karka suma sogonu ye sakasa naw mo ya ye sogoni bi bocha mange ay ko sogoni nu jaye dumine jumoni ay to anga nu balu aya okele no sogowero be olu yu na be kereta ko nunu ne kasa min zurani rekatani o mata ala ko ay tara kasanyini na tara adama ko no usagira kana anarake ni sogoni nunu no lu farataru ko ke yoro bolu de kana na kasa biya mani bi ala nyina nyini ala kama oje mimi ta ala ko gere kama o ka soro ani mimi ta fenyi ni wali to wali law tati kile ay chakaja bebi se do so wallahi kelonde aya jalbunna no kono ni do be olu fana tara hawa kume aya o kono ni nunu ngu ba fo de ma ko gudu do ba fo kanya ko kono ni aturushini bala ni bidu tatrala dati ubu dai dafe adama de kada olu e awa kume tugo mi ubi tegara fo ma dafe di Allahu akbar ubi jega tu sigi yiri no ubi maka awa u chekani ubu turu bla fashi bla awa odo olu de hawa kume ala ye majadu ma tu kono werela me ala ya ke haramu ye ma ku mara Zara yu mine udaye shukele duguti je kutunila Allahu akbar kono ni ngana ma bulu ay nana nyamo ya shikolo Nazara besera ka ulu mara bo nemi itaye ulu minye letiri ta solomana ka letiri ta kata jigi barakisa ka jelo tu kono ori kodo Allahu akbar ya ye ma bulu Usmana namo ala ye magam boya ni nyoro wi wallahi
zamzam ji sɔrɔla non Nabila Sumaira sentonko yi aya zamzam ji nana tunu u y'a ɲini ka dɛsɛ non Alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɔgɔnmɛ nana jɔ aya yɔrɔ dɔ k'a ɲɛfɛ se kɛ dugukolo la baw non ji bɔra de kuca Allahu akbar zamzam ji bɔra a yɛrɛ ka yɛlɛ ni ɲɔgɔnmɛ y'a da kun a bi fɛ ka yɛlɛ tiɲɛ zamzam poyila ya kun aya a tununen kun don wallahi o kɛra Salim. Nabila Burahima ni Nabila Nuhu ni ɲɔgɔn cɛ non san 400 ani san 40 kɔ o don o de b'u ni ɲɔgɔn cɛ nabi ɲuman Hudu alayhi wa salam Allahu akbar olu tɛmɛna Burahima ni Nuhu o kɛra nka Burahima nana a taara ni Nuhu ka sira i b'a fɔ a nana fɔ a ye ala ko do da o bɛɛ ka tɛmɛ ka na Eliyasi ni Yunusa u bɛɛ tɛmɛ fo ka na se Alakira Muhamadu ma i nana ye kira tile rɔ ɲɔgɔnmɛ y'a kari a bɔra Salim. فاتي لما خلق ناصر الحق بالحق الإسلام وزمزم إنسان aya كل فلان نوع جد o don صفا المروة صفا والمروة safa wal marwa tiɲɛ نجبر نورينا فما سجلين داران دا يورينا كمبلو Allahu akbar ala ka dali nɔgɔya n ye ka nɔgɔya ma ɲa sɔrɔ u bɛ k'u sera yɔrɔ la yen non anw fɔlɔ maa fila de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye aya n ko ale u bɛ k'u seri ya kungo ye an y'a da an y'an da k'an se ta daminɛ bɛɛ y'i da i kɔ kan aya k'u kolonkolon n ko a b'i kɛ tan a fɔra u ye Sumaira ye o de kɛ a y'a fɔ aw ye a ka seli la yan aya ma seli u taara o yɔrɔ fana kala bato yɔrɔ ye n'an wulila a ka sara a tɔgɔ di Ajara ladege an ka kulu dɔ in ma gɛ aya an bɛ wuli n'an kɔ n'an bolila se kulu ma an bɛ taa an gurunɛ Allahu akbar makan da ti ɲɛ ni kɛnɛya tɛ dɛ ala ye makan bonya ni nin de ye ɲɛ tiɲɛ alisilamɛw non mais nin bɛɛ kɛra makan aya Khadijatul Kubra ni bi bɔ min na aya sinama sira fɛ i bɛna se ale kaburu de ma Allahu akbar n'i b'a fɛ ka hiji i ba ye wali i fa ye n'a sara a mɛnna awɔ i bɛ namu ta ye i bɛ taa namu ta ale kaburu la n'i ye namu ta ale kaburu la maga nka i ma hiji i ka sukɔrɔw ye e t'a ɲɛdɔn i t'a dɔn mɔgɔw bɛ taa maga ka na e k'u ɲininka ko tabafu wada ye jumɛn ye bon tabafu wada ye n'i m'o kɛ o bɛ dɔ cɛ maa ka hiji maa caman bɛ nin kɛ i t'a dɔn dɛ o ye ka taa kan mɛn di alikama ma Allahu akbar o ye lamuniko 7 ye Khadijatul Kubra a kaburu bɛɛ sira kun na ye Allahu akbar kira ka famille Mariyatu Kibitiya ninnu Ibrahima olu bɛ Bakiya kaburu dɔ la kuma bɛ min nɔfɛ ɲɛ nin bɛ yen kɛra dugu kun mana jɛ Alakiraba tun bɛ bɔ ka a sɔrɔ Abubakar Sidiki Seydina Umaru Usmani Ali u sigi bɛ banbalini dɔ kan k'u ɲɛsin a ka da ma i komi marusɔ filɛ poto la yɔrɔ min na jati a n'o u bɛ ta o yɔrɔ in u y'o jira na n taara n sigi aya kira ka da bɛ ta sallallahu alaihi wa sali sallam o yɔrɔ in jira la u nana muradu dɔ yira ko ciba kun bɛ jɔ yɔrɔ in de don asike yɔrɔ o yɔrɔ in na a ti sɔrɔ ni kologɛlɛya tɛ o don ka i te turu a yɔrɔ la
madeli ka yoro mo dogoyali ka jama dogoya ay ma wakili mo tike subhanallah te dulu mano o ni bu yoro sora ibi do sef la bonyo na ke dairo ni Allahu akbar kene ta yoro la ma te dimi ma ay o yira lanna aya joni bilali ko misri wele yoro mina ko la mani beti ni en yoro jati mina tay hakli bi jigala ni o bete Allahu akbar ala kira Afrika ala yi adame gran min kono na chebe ko min nuni danyere bitanze ma Allah ashe ala ko bagiye même woti foila foi tara kamindo ya ngala si Sidibe. Allah sera Farada. Sababu nyuma. wallahi Allah sera aunga ala ko kira to nyini karawe akira fe nyini karawe akira jama nyini karawe o te ala kira ka dine ay ni munum fle ne nyagale du awla wallahi ni e jama ya ala jama du odo wallahi ala ko jama du odo wa alijine bawye Sidibe. Sheikh Ahmad Mondo Farada sababu. alijine bawye Andali no. ala ka bunya ba ye lahara wallahi ala ka meleke be namunu bismillah ka fo bismillah aw tare ayami aka duminike nga demso mito ka moduda o ba fo diba duminike aka mi yanye aw de choyoroye aw de alijine zande cheta bawi aw bismillah de akwa ma buraku yewa aka yelenga fewdo ama bizinu ye Sidibe. ni nebi fo mamunu mo muminu aw ba Sheikh Ahmad Mondo Farada sababu. Takbir! Summa takbir! La ilaha illallah. ni bejira la awna masjidu jaba en tibaye ala deli sanyi ko bilera ay ala deli aya kama korota fanya kama ngorola fimaye yana kasa kaso sawuli la fandala deli sanyi ka jo o misiri fle nga turuki de ajo senna ali ka misiri fle o para aye fembe gani misiri mi o fle nga turuki de ajo abagari ka misiri fle ibita soro peso kulu tomo dala ko mo bi foto tari peso yi amo nga turuki de ajo jone bilali ka misiri fle awa turuki de ajo o para ne ko maga yara ko sa o ni bela o mato ngono aya muna tora ngono no bona kelema yira na ko kira ka bona fi kabla kelema yira ko kira ka kabla fi tajira ndamaro furo de yira le do ndamaro shimu be no bi wal sorola ndamaro fi mai ko kira ka fureta do aga ndamaro shi de flenye fi mai ni en zan ya yere ndamaro bara kuma ya bini wara mi sorola bi jamo keno yi nga kira bona ufle kira ka dufu kira bona ka dufle aka haramu amayira na tajira atemma ga ate ya befiri ate ka jamfa pew abona kelenti agalara da ate goy ate da ajoyoro muradu ni tege dawla kiba amrasi dala arabu bi bolo mere ko hasa haram Allahu akbar akibe ga ni ngani haramu rudu haramu na no ka urwana na urwatere uka almami damaka na jo ubafu katu dada kama hula ko sumusumu ka jigilu fuka ta timiri be sumusumu era kale taskura ya sa takrana alislame no ayaw nyele ala sa torika tijaniya anna figila ma nya fa ya ka haramu shego amadu ne ti wala no ne tuku ko ala e mi ngira mi ka do de wallahi ko ka odo wari bi soro mina femi soro mina to bi soro ala o de aunga torika dafri odo wallahi kara jako kunye note ala bako shite ka bi se ka ala wele ka temetori ka ka ko ate e bo kemi ka jogo dala ma ka seli ki se alijine ma seli dama
seli binani minele aya seli ke ko binani minele o bi tme seli sabaka baraji teganyengele ere moroku jumufa ba tisaka ena kishi aka atakada ko seli bi ma sama ka bojogo ko lo Akimu sola, inna sola tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Akwa seli de bi aw sama de ka bo wale jugula ka jugunya. On ni seli be jugo mi nyugo ay to dabla sa. Chena. Ala fasere mo. Amanya. Sonyali juguyara seli ba ka cha duguma be. Odo. Ma fa juguyara seli ba ka cha duguma be. Odo. Alislamo no ala yɛrɛ de o de fɔ seli ye ɲɛɲini fɛn de ye ala ko a kana mutu saraka dɔn aya farifuni kama ta'buduni wa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni a banna i bile bato mun na i tɛ n dɔn manga fa bɛ kɛ sɔn k'i n dɔ fɔlɔ i ka sɔrɔ ka bato o ka kan ala ye jɔn ye ala bato bela aya te Oma fo ye ala ka dina en bato ta yoro na demu wuli ka to en nelo ako dina ni adama de wa ma khalaqtu lidina wa insa illa liya'budun dina ni adama de me ada feminga na ada fo ka mo fa kan ala do Allahu akbar ala bato do fere fonan ay wel ma fo bonne ni ala ma bato sebela anya ni refadi anyo ka aka na fara machine amanga nen nana ala de leki awma tie wallahi nye yan kanu we kanu dai odo wallahi ne be dugu in fe ya aw ne be dugu in fe ya wallahi ba kapitali ka udama jeti nyoro suma bele jeti nyoro suma ay okuma tala jeti suma tuude bana ni sara ki to ala ko ikuna jara wallahi semeni kele o kaja wallahi ubi nyine ko bujina ne ba ubi nyine ko o tawli e tere muso du ni e kele ndabe o tu shi kono bli ay e chenu o me de dunita ni dewu ni ere kele nde hali che ka fambi o tu kono ay bujina o be ga munge bi ke ere kele ni dewu ga bu ka so ere wallahi barachela baraglera ngo iko je ma Allah kullu watan je ke bo manduma ye aduma wo ika to ka mu non ala ko be ye e be je ko ka flas romandi tesoro de ala ye je gila ka fi jamakala ka kuma de ni ta ko ma tandere ala ye je gila ka fi ami ko flala ibo kala mo ala ye je gila ka fi je la tige gene yorodi wala kama qur'ane ko laqad khalaqna lisana fi kabadin ko adama de ne yi gila ki bla je kono toro dama aya ibe to ba toro la ni hine ni wabi na toro were bi na tunze wallahi ke ali na bolo fle na doni bolo bi iye wa keme soro bi do ka juru bi la million ke odo abege ko mi wari bi ta fo ya ko do ni soro awara abwa kalamo hal na ta bi telefon ta kimeli ne ko me ki la jeni zira do ni soro ga fe abwa kalamo wari bi soro shitana nyana je wale bi ta charu ka duala wallahi asara alo soro kale ko e chindi aya ni shi alama Sheko Amadu nana de ka den yele awye aya gere anga ala yira nyona aya gere anga ala yira nyona aya ko ka politiki ko atonwe mebi na ba ni muso goro bawo no nga toro me keme anu ka muga ablala kesu chama kono ngale la ala la wache mafuyi awdara Islamel ay sabali
ala kira ko angati musokɔrɔbaw cɛkɔrɔbaw nunu nabi nunu bɛ cotiser ko ka ala ka dinɛ dɛmɛ min n'a fɔra a y'a di ala ma fanga kan k'a di setigi kan k'a di mais mɔgɔ o mɔgɔ ka sɔrɔ ye filanin bi o ma lawa kira fidi kabalite o t'a la kira ka dinɛ bɛ min ka di yɛrɛ ye famani sa kɛsɛ la rabbihi maban kira ka dinɛ ye nin de ye wajibi t'a la alimami min n'u y'o ta k'o bila u ɲɛfɛ fari fana tiya n'ala kira se ka kɛ a ye kana sɔn a ma koyi a man di dɛ kana ɲini fanga la koyi i b'i daga 7 ko fɔlɔ ka n'i jɔ aw da mɛn mɔgɔ min kɔ ko a bɛ ka kisi yira aw la lahara mɔgɔ min bɛna taa ɲininka i mandenw ye nin ye wa est-ce que anw ka misiri selibaw b'o yɔrɔ kalama i jɔn bɛ alimami min na i b'a kalama mais i taara i ka laya saga fa i m'ale ɲininka saga b'a bolo a t'a bolo i m'o dɔn e tɛ mɔgɔ tɔgɔ cɛ dugu kɔnɔ fo alimami alimami kelen o de bɛ na jɔ i su kunna don dɔ alimami bɛna jɔ i su kunna don dɔ walahi o y'a sɔrɔ i ye kuma jugu bɛɛ fɔ n'i ka dugawu ma minɛ i dalen ma i yɛrɛ dɔ don a ye hinɛ alimamiw la se foyi tɛ alimami ye ne bɛ don kaliwa la min sigi sisan n bɛ ala wele fa da mais ni alimami donna kaliwa la k'a sigi u b'a kɛ misiri la ni alimami ka ko cɛyara a yɛrɛ to memoriya la a taa n seli bilen a ka kuma ka ca alimami b'a da gɛrɛ a yɛrɛ la hali waajuli kɛlɛ n'i y'a kɛ o b'i gɛn a gɛlɛyara dɛ a gɛlɛman kɔni kuranɛ sura dɔ y'a lakale alakira sallallahu alaihi wasallam a ka jama rɔ ni waayu kun jigira kira kan n'a ye waayu lakale a cɛ kun bɛ jama rɔ n'a ye kira ɲɛda filɛ maa faso dɔ b'a a jɛɲɔgɔn dɔw ɲɛda sa i b'a fɔ ɲɛda filɛ ta n'o kɛra a b'i k'a gɛrɛ i yɛrɛ la n'o bɔra yen a bɛ t'o sa i b'a ɲininka kira tun bɛ k'a min fɔ bi nin bɛ ye tiɲɛ ye wa est-ce que tiɲɛ nin hali yɔrɔ in na a mɔgɔw bɛ yen n'o bɔra kɛnɛ in kan dɔrɔn u bɛ taa est-ce que karamɔgɔ tun bɛ ka min fɔ bi nin bɛ ye tiɲɛ a ko munafikiw bɛ jaa ne bɛ tile la min y'a la ni sɛbɛn bɛ kuma la a b'a ɲɛda ɲugu kira bɛ kuma dɔw fɔ a b'a ɲɛda ɲugu a bɛ maa wɛrɛw ɲɛda filɛ n'a bɔra dɔrɔn a bɛ t'u ɲininka a ka cɛ tun ka min fɔ bi bɛɛ ye tiɲɛ ye wa ni jamakulu kɛn bɛ ka mali fa yan belebele yara o bɔdaw don a ye bɔ sanji la dugawu jaabira ka ban alisilamɛw o tuma na n ka foli b'aw ye ala k'aw bara ye ala ka juma wɛrɛ dira an na a y'a cɛsiri nin fɛ ne nin taara k'i da juma kelen an minnu y'a sɔrɔ i m'a ye ne ye n ka kaliwa k'u k'a da ɲɔgɔn kan ka boli ka kɛra bari ne yɛrɛ t'a fɛ ne ka fɔ aw ka bilen bari an bɛna taa don alijinɛ kɔnɔ walahi an bɛna taa don alijinɛ kɔnɔ ala k'an don alijinɛ kɔnɔ ala k'an don jalatuli mawa kɔnɔ jalatuli mawa alijinɛ donko aw b'o dɔn wa jɔn in b'a mawa ale alijinɛ ale bɛ sɔrɔ cogo min na ne mɔgɔ taara bin kan k'i da k'i kan ala nɔfɛ aw b'o fɛ yan y'a sɛnɛ minnu bɛ yan koyi ala ka hɛrɛ kɛ ne na
Fena liko fasade dado alijine ledu kane ikasira ala nofe. Allahu akbar. Ayatu uche dama. Allah kiraka alijine korona. Aya abi fo mo ko janatul firdaus. Nina taraka ka barade. Mimi kiraka jogamew ka jiw dama wali buraku. Au bi ka jumenye. Aywa. Ama bani. Ama bi ko akono. Ala ka nyi ya na. O kɔfɛ an b'an balimaw fo taara ayalla do ni dia mo foro sura ba kena samedi do ya invité misiri dayɛlɛ la a kɛra dara muso an'u ka awa an ka karamɔgɔkɛ a kɛra n'o ye Mali Togo ye tiɲɛ an ye sɛbɛ ye an balaka ninnu na a y'an dɛmɛli ban wallahi mɔgɔw ɲɛ bɔra fɛ a don o kɛra bari mɔgɔw ye ne wele maaw ye n wele a ko Seku an t'a dɔn e ka kalanbulon bɛɛ dara e b'o fɔ an ɲɛna n ko o fɔ kuma mɛnna sa dɛ o kɛra ne baw Ala ka barika don a la amin Mali Togo Ala ka barika don e la amin Ala ka barika don an ka alimamiw la amin a y'a cɛsiri wallahi a y'a yira a ka Ala dɔn a y'a yira wallahi kɛra diɲɛ sera yɔrɔ min na adamadenw bɛ Ala dɔnna dogolen dɔ bi ayi Ala k'o kɛ ɲɛtaga ye ne dugawu kɛ maa maa sera yan bi juma in na Ala k'i ka mago dilan ni kɔnɔgan bɛ Ala k'a ban ni tɔɔrɔ bɛ Ala ka wuli ka bɔ o tuma n b'a ɲini Ala fɛ mawuludu bɛ nana an bɛ tiɲɛ a labɛn bɛ sen na kɛra wa a bɛna ɲɛ kosɛbɛ ni Ala sɔnna n baw ɲigi b'a kan wallahi n faw ɲigi b'a kan ni Ala sɔnna ani dɔgɔw ni kɔrɔw wallahi mɛ jigi min b'a kan a ka haramu wariko tɛ dɛ ayi ni sɛbɛn ne ye m'a d'a ma wallahi ɲigi b'a kan a y'a sɛbɛn Ala la an ka diinɛ baara wallahi an b'a baraji sɔrɔ o don an bɛna sa mɛ an bɛ ti jɛ ka sa ayi ni min bilara an ɲɛfɛ a y'a mɔ a kalama an bɛ taa kalan k'a ka so o ka kan a y'a janto o la tiɲɛ o tuma na wurudili minɛnnaw bɛ yan na sɛbɛnw bɛ na d'u ma ni Ala sɔnna assalamu alaikum wa rahmatulah wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh a y'a kɛ to dɔɔni an ba dɔ nana Seku bi tilegan in na a ye dɔrɔmɛ 40 di ko a balima dɔ minɛ na ka datugu kaso la k'a bɛ dɛmɛ ɲini alisilamɛ kaso lajarabili fɛ o de don an ka saga sago o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ala k'aw sara n'a bɔra yan ka taa bolo don fɛn min na n'o ni Ala ta bɛ Ala ka barika don a la ne ba non non awa tiɲɛ non hatɛ hatɛ tiɲɛ hatɛ hatɛ tubaarikala a diyara n ye tiɲɛ hatɛ amin
Chamo foka ina yeye saya kubu ko. Kuti sebu ko abada kubu ko yeye saya. Bare kiyu kunya kiyu kalama. Kiyu kangira Allah subhanahu wa ta'ala. Ko fulila sa. Salamu alaykum ajruka Allah. Baraka. Urdi menano. Kamu minum apa dia so? Kamu minum apa lah? Ayo urdi menada, aku tu ada. Ay wurdi mina saya mina sura wurdi bi bolo wallahi israfna bi bolo wallahi apa na ala awo emunyo ibala ala ka ne sababa be ala ka hera ka yo ala ka ko alhamdulillah Injiga flag injiga. alhamdulillah ay mama da ka sigi nala sona ba akili tafe juma wara o tabi dama wurdi minana wurdi sarati yemini wallahi ni desara ka ke innoro akeba unofe aya samali aka ni yoro lame aya sigi aka ni lame ni manna fa kosoba ni desara ka ke zafia sira amsa wa ala nyebida kosoba aya noro sisa ayo ka fadi wurdi bi bolo ni desara lazimu na ko godo bi na awo no ala muso no mu kembe ka mawsira ni ndé el masita kai sifo wallahi wati da me ka ke baraji de bi dunia ko de baraji ka boy ma do ni ninja ay no ay ko wara ben no ay ko ma jew wa bokira tan wasina odo sogoma ni wula je ay ameda abi bolo kana ta kala kala mo do fetine ni ma beni ala mo ya abi sigi ka tiye e bi bla boy ni ma ni boy wallahi abi baka okay but ne ya ke bi na noro du ko no ka tamale ka o baka do ale be gela wallahi kulo yi tu ni ngo ibi ala de ye abi ala so wallahi o me ba genga gwa wallahi o tuma wurde ni ba ngulo ni mami nesera ala ay ka fo de ko mo soro na e bolo amala ka aw bi do de ka mara ko odo do che bi ta ble ngenya o ti de ni wallahi e no fe ko tere ay wurde bora fami no o no fe ko were kama awo kalu kuma usraba ka kuma wallahi ko lu ta ka ne kele duguno mi ma wurdi limla ika fuba dafe aha abeka fiye de ma ala ika fuba dafe wallahi wallahi ni mo ko bina so je wuri waldo da me muso do be la ka baya ta muso tara je terike ko kan kara uti ko nyenyi no ta nyela obi keleke wallahi tanya do je terike nana akwa obi nyogo na sisa mu ko baya ko ko ay atara do baya dila
ndafe ndi baya refe ndafe kame aya tereke go apo muso e ka baya mfum yana tantando muso ko portif la fara alaka aya tijine yake ndende mfaka ndesu yalike ndenda mara ke nzi ko ndake muloko ala naka krem la bara mina mbake kasaka cheko ko ni mbala wako ndesu yalike ndejine yake wandaka dujora anga kanyira arabido usira idara ma yare bayan ababi Ya bari. wallahi bayan kira idara tai aidara nana bayan soro qur'ane kullu abbe haidara da ya yira kana da maga ali duri ale da ya fo kaba kira tusman kami wallahi kana albi akala besena sabba kile alikiminani bayan qur'ane kullu sai ba ya bayan laidu ka domina ne la bi ko faisiza ala ya sebe qur'ane kullu akaw bi ka laidu min tawo muhammadu ne ala kolo ko ba ta sambe ya qur'ane kullu di e ma sebe ne ma sebe wa doni ba se ka soso o me doni ba o ben na je nu firan mo ayete meni gam asi hayra ya fo kele de ye abana ko donc mangoya men kalina alala lahab chama bi pleki jalebe mama bana ala kalle dule bi pleki jalebe subhanallah wurudi ledu kachani bayata ede me ko faide wa wudi tay bayay fala odo muka ani woro odo he qur'ane bayata na woro mo de wallahi qur'ane takachawo yewu nde blomi o be baya ko no ay sibele do o ba la du woro ro ataba o ta do ndi ma ko fo ba o sebe me a ay o ta do ya wa do o islame ka bare ay ni mebe tarikala tarika de i tarika de nyo aya shegere amala abana maula kwaga kala ne do kuma cikala o kala ne furo kono nam do yi ka seneke daba budoma daba yo be sha singalala aya fo juli be shuru ani nzara tumanya ku tara shegene fuza aya u fere dro segere ya singira Allahu akbar juli be apiye jobu subhanallah Allah maula akwani to akakala ne ki jogi nyafo ye kala ne ngaka ile boni dabakala mini adabakala e ma bungwe ne le kwatania subhanallah kala ne to yu kadi fuka sauti na ya ay nyomin wallahi nyomina abi kala ya ati ya fobu ko kala ay au pia nashi ko kala na au pia de dayoro ko kala na ala alikina ko kala wa bali ko ke je nyamile na samu ba bali ka ala ke ayatu ala ko abba ko be alikina alle ma na ayu sama kan wali jide ko kaga suratul safat ko mo ka ka ala deli ile ma na be ka wali jide ko aya alle ma na sama ga be wurdi tiyo aya sama nawya amine muso ambala ka au bike mo adamu yu me o chama be wache abiga mo adamu yu mo wali tija bika mo adamu yu wali kula masato wallahi wache abi famwa muso do ene wele katika kaso aya zavia fla kaso Allahu akbar ko shego ne je ku to ikani afatula ne no zavia ne ko nyere fleni wallahi ko shidi flembulo na seli ko kele na zavia Allahu akbar nana fitri dabma aya anye fitri seli ni salamu bla ne ngu korota ne kaloje ne go zavia o mana kemedi aya anduna ka tota agonje bana ka soro ni so jolelo mo ma soro jamana mbe ka toni da sanbe mo muso toni da na ka shi hamadi La ilaha illallah
Ini bila kan maya na. Banyak mati. Koi madam ne ya. Ayeni angata nai. Ne mago bala di. Au ka chesri mega bulo shi fami. Ako fa fla ni na ala ye. Akala le bulo fle de. Na ne bulo fla ta ye. Abega shimi mo da bo de fle. Wallahi. Mega fe mi fa ye ko ala aya ye. No te che nyagamina au zale ko abi na misa ya do. Wallahi. Tawni. Ashira. Awo. Eni tiɲɛ fɔra wari bɛ sɔrɔ tɛ sɔrɔ ne dalen tile ma foyi ɲini ala fɛ ala y'i bɔ ne k'o de ɲini walahi ala ye fɛn di mɔgɔ ma fɛn ko min ma ko hɔn n'a tigi b'a fɔ n t'i fɛ fɛn b'a fɔ ne tɛ bɔ yen o ye tiɲɛ tɛ wa ala ye diɲɛ di maa ma diɲɛ ko maa min ma hɔn na a tigi ko ne t'i fɛ diɲɛ b'a fɔ ko ne tɛ bɔ yen don sitana ni maa bɛ ɲɔgɔn na sitana ko mɔgɔ min ma ko sa maa min ko sitana dɔ di yan dɛ a b'a fɔ a ye nin to ye sa an ye nin sɔrɔ ka ban min ko a t'an fɛ an ka to bon fɔ sitana k'a ka jɛn ci ala ka don an n'a cɛ ala ka don an n'a cɛ ni sitana kɛra ayiwa ni sitana Amadi ni sitana kira dajali no madi tira wallahi karamɔgɔ jugu dinɛ ɲɛmaa jugu maa min tɛ ala fɛ a kelen o kelen i ɲɛ segu amadu ɲɛ ala tana f'i ɲɛna a bɛ fɔ isa wallahi i ka tile so i ka bɔ an ka dinɛ ne baw an mago bɛ aw de la a y'a cɛsiri dɛ wallahi a y'a cɛsiri a y'a cɛsiri a se ko damo irani an ɲɛ nin ye o a y'a balemaw sama an ka don n'u ye hali dinɛ kɔnɔ a ka n'u to kɔfɛ wallahi a ka kan minnu bɛ ka a juguba a y'u nɛgɛ a k'u fara a kan a ka n'u kɛlɛ wallahi u bɛɛ bɛ namisa a ka n'u to yen dɔw b'a duguba u bɛ t'u ka ye u bɛ taa mun na u bɛ t'u ka wari ɲini yɔrɔ la wa joli bɛ yan ka d'aw ma foyi ala de bɛ yan ka d'a ma ala ka ne na o sa a ye dugaw laban di tugu togo a ka dugaw kɛ أيها الحمد لله رب العالمين له الشرف ورسوله ونسيم عزيز عليه ما عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به الأمل وتنفرج به القرى وتقضى به الهواش وتنال برفعه وصل الخواتم ويستسقى القمر بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس قال كل ما لم لك يا رب اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناس الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله Entah apa sih lah. La ilaha illallah, la ilaha
ala kan sama ala kan sama rabbi amen min ko ala ko dama barika tijaniya ala ka deme ala ka mako gula ala ni ala kira buya kama suratul fatih buya kama sheko badari buya kama shamar tijani buya kama safani marwa buya kama ali kamashani buya kama mamar sagaraji buya kama adnabi buya kama adnai buya kama adnyashi buya kama dorokara mo buya kama sagara mara mo ala ka tanya ala ka swali ina salli ala rasul Sidibe duo jabira on ya don duo jabira ha Bila